fundi gafe ulu lakali wati kono wati seleni ambe befo ka be wale yimandon bi alamsa doina mimbi talike octobre kalo wale klimwani kile samba flani mwani kile ka befo ka barkada au ka minye munyila ka ankono wala sa kuna fundi gafe ulu biseka lakali au ye chomina gafe chama murabi amina ndado minuna ku lakali au ye bebseki ka tata sorala chomina kuna funula bakurumba ambe andado la ka soroka to wala ni face de semaine lesor ale ya jira ka foko mimbe talike kuma nyonya ko ka boluda mini bamanti jakulu ye mali konala yanno ka boluda wajala ka fo gouvernement koni wulle do ka deme su bela jele takadi mali al-islamé ka tomba ni oye ho conseil islamique wala sa ale biseka barenke bonya ani karama konala chogomina lesor amina ndado la ni lesor yo fo limana mini nouvelle horizon ye ale fana na dado kuma kerina mimbi talike dongono ka jekulu bambe nuka mako dana ambasagu uka keleche nyema mimbe ni Yusuf Tolobaye ale nyefoli doke ako jekulu walma dine nyemo be nuba afo jamana nyema wiye o kammi fega kuma nyema buludani bamanci jekulu che kubi fega utera tiefo jamana nyema wiye limana amina ndado la sisa o mimi talike imam Mohamed Mahi ale fana ye folike Mahi Watara limana ko maulidu selibika ke chomina bi limana ni ama chamambika ke ina fo na folo ministra ko bina fo va moyen de do nouvelle urgence konala akuma fora ina amina ndado wala o mi soir de Bamako ale ajira ka fo tagifirla min ndanga jamana konala yanno o abarakela no e pompisu ye olu ajira ka fo olu torole no bide sabu ko uka sarayre te bolike ko dore bitla ka bola ka fo ko obidu amu wanna YNPS la imana ko na folo obise sifawari wa flanyo wana di ma obita uka sarala konga atidu adundafe politique ko na sala URD ko ale ka nyogoni ba no conférence nationale o bolu dalilo ka civil na to kono kuna conférence nationale ni mano abiso wake gelay ko sebe sabu bente URD ko na la biswar de ko ka kumadu omini l'indépendant ale ajira ka foko dien que la tomba ka bolo frami ni chine do lakana ko mami o conseil de sécurité ko ale makono do do ko ndama nyere la Bamako yanno kuma foitu da limana wode ka fo chamanje fan limana ale biseka ka wati la bato chomina ani kalata biseka boloda do na taula amina ndado la sa indépendant konnala ali indépendant kle konnala mini RPM ni maba docteur Bokari Terita o ali tarabo je kulu do yenu kama ko model Mali nyama re docteur Ibrahim Sangwe jala ka foko kalata sebe minumbe sisani olubi ka larawe mawminumbe nunu to bala ni révision des listes électorales wi ko barabi ka ke seni ko bina fo ishara sosodi amina kunche ni challenger limana challenger ya jira ka fo du kulu muna mu sena safoka u fe no sabu ko malide ndo bi minumbe taratunga la mbe jamana koka jala ka fo yoro do bi ni du kulu do safoka u fe kundira uluma jamana kunti koro alama hinana la Amadou Toumani Touré ale fe kunga bi du kulu bilama limana mangambe anofe challenger ye idado ala minu nyefo au yesisa o yana ngase mbela jelema ambi kuna foni wala don arusela ka famia surala chugumina ambi do lesor konala lesor kumana limanawu kajira ka fomi bi talike ni wati na yero kuma chaya lendo ni wati na ko jamana nyuno ya maradi ho conseil islamique du Mali no Mali al-islami ka tomba e ko ka kuma bananti jakulu bole jogu tigila amanu be ni olu de terroriste ye no olu de bika jamana de bela jele jabo bi no ka jatige wali we wa fana ubeka jatige wali nkeni dine togode o lasa limana ajala ka fo min bi talike yad agali ani Amadou Koufa ko conseil islamique du Mali no Mali al-islami ka tombaye o ale de yamarera jamana famu fe ko sega ta kuma terroriste ulu fe mini bembe se kana chogomina ko gouvernement ko ninka deme fasu bela jele taledo kanyishi au conseil islamique mani barana lesor ka fola wala hakilla jigina ni jate meke a jarala ka fo Amadou Koufa mini ani yad agali ni mafla yoro kuma ka ke ufe anyina jamana de fe o la ni kera
Djerebado minini olu kera ka combiner il faut conférence d'entente nationale au kera samba flantan wolonfla dialogue national inclusif au fana buludara samba flantan konoton fo ata se mindi taliere ke journée de concertation nationale min kera min labena chamaje fam ma wi refe samba fla ani mugan konala wala sa ayalla ka foko nimbe senfe jamana den mali den chama jira ka foko mali bilama ko kuma ka ke jadi sinyama fe min oye amadu kufa ani yad agalier wala sa ali mali den retenga je ma rejati min kala wina fo crise international crisis group ale fana ya jira min be talike mekalo tle mugani shegi samba flan ani tan kononton ko ni mali bi fe ka bo ni geleya mun konna la ku fa ka terroriste nde nyini ka kuma fe wala hali min bi talifana ke wati temenina min bi jien ke la tomba ni oye Antonio Guterres fu wata se farafina jorobatigi do ma nu kama ko Ismail Shergi ani Antonio Guterres olu bela jele ya langini ko kuma de ka ke jadi sufe yoro ma kele min be ni ale kunyi I Kongo mani ko ina ko kuma ka ke jadi sufe o tolu fela yi o kunyi France jamana de ko na France re kosa ina o ka ministre min be na le be o ka kele che o kuna Florence Parly ale ko ni bina fo asegra kodoni sabu na kuna fo ko kuma te ke jadi sufe nga dala kan yela mana doni sabu ako olu fela do nga ndabala sabu ko ni kuma bike mo fe akana ke bela jele kuma tsika ke befe sabu do were be olu fela rete ben fi ko kuma bisika ke olu fe chogodi mamuni lakana ko do mbangana yanga jamana kono ya ni oye docteur Ali Tungara ni ali Mimbi Talike, Centre des études sécuritaires stratégiques au Sahel, no ye chakeda do minga nyini beno do lakanako stratégie manga jamana kono o ale ajira ka fo nini bara ni buluda jamana famo fe limana ko na yero sirado be jamana famo manga teme o ka fiu o yini minni kala ya ajira ka fo ko Mali fembe ka fo Mali tlaliko wa fembe fana ka fo fu dine bele jele benelo anga jamana kono no ye laiki jamana kono la bi dine bebia ka fo de dine do ka fsa dine do ye wonma ka jamana borotoli kuma fo ni kuma ni kuma nyoya ni na bina buluda ani bamanji jakulu che ko o kuma ko ni manga kala o kana toide o hali ni kala minindi no ye Ibrahima Maiga ni ale fana ye sega sega kala ye ben ko ni la kana ko la Sahel ko naina l'Israël ma fana ninga ayi fela fo ako etiendo au conseil islamique ale yamarala ko ka si ka fo buluda ani bamanji jakulu nyonje konga abse ga si ka fo mi na bi ke duguma siga fo wa fana abse ka ta wulu fena jabi ba rete se ka soro mina sabu ni jate neke abina fo tiendo bamanji jakulu nu bi ka keleke ni dine to de konga ni jate ne remake ka laje ka ko sege au conseil islamique fait ka baran ka atente yere ka laje note ko au conseil islamique bi baran aba la se tuum na sabu mini mamunu be nulu bi ga bamancha walinke ubika keleke ni dine de toy kuma abe fanate dine maide u fanaka fo ni uborai ale le sor kilin kono la limana ko ni bamanchi wale do min taraka mishi joila marama ko jamana dingon sa do mini ale bonena anina akira joila bugudo be ko ko bele ko ani joila reche kilomètre binani nyona wala sa mini octobre kalot le tan kononton ka duguje atle mwana samba flani mwani kele nege kan mwa ani saba janfale yere kuna funu ya jira ka foko lakana ba munda ayoro ko fole na no gendarmerie ko finiti ngafo bamanchi mado be minuni marama fe girman bawde ko bulu abi abise na mwana ma minuni utake marfachi bela dile kamishi gendarmerie mi flani bele ko fanfelawla ko ori marfachi senfe mi kise utara be Burkina be do kanu kama ko Christophe Joma ashi rebita santan ani sam bisaba ani duru nyona de la ale ko ni tura ala akira bele ko mara de la oni de temeke ni yero ko folina limana fasiri ajira ka foni le sori ko wali juguti la maw
ko ka wuli ka jɔ ka bugu ni yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ o de kɛmɛ sababu ye bamaciman nu b'u ka walejugu kɛ ka tunu ɲɛ tugun ni yɛlɛ cɛ a jala k'a fɔ poste min ye nin ye kunnafoni carinna waati min na sous-préfet min bɛ yen n'ale bɛ Bɛlɛko mara la n'o ye Mulayi Kɔni ye ale kɔni wulila ka t'i ɲɛ da yɔrɔ kofɔlen kan ani ka dugawu kɛ ka ɲɛsin banbatɔ o somɔgɔw ma ani sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka boloda cogo min na walasa maa minnu bɛ yen ni olu tɛ fɛ bɛn ni basigi kana Mali kɔnɔ yan tɛgɛ bɛ se ka k'u la cogo min na kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'histoire de kɔnɔ ɲamanaw an bɔra k'an da don sigikafɔ min na sisan n'a fɔra ko u ka boloda min bɛ tali kɛ bamaci jɛkulu olu ni jamana ɲɛmaaw cɛ min ye dɔngɔnɔw ka jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma ko Dana Ambasagu ale ɲɛmɔgɔba u ka kɛlɛcɛ ɲɛmaa de don n'o ye Yusufu Toloba ye chef d'état-major a kumana kosɛbɛ a ko jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ fara ɲɔgɔn jɛkulu fɛn fɛn bɛ yan nɔ ni o bɛ diinɛw ko fɔ o min bɛ diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ fana ko fɔ limanaw ko u bɛ an bɛ don min ko bi k'u tɛ se ka foyi boloda bi min bɛ se ka sira dɔ bɔ walima ka kuma ɲɔgɔnya dɔ bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ko bamaci jɛkulu kuma bɛ se ka k'u fɛ walima bɛn bɛ se ka na cogo min na ko maa ma y'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye k'i bɛ se ka nin baara kɛ Yusufu Toloba ka kuma la ko k'a bɛna fɔ k'u tɛ ka tiɲɛ fɔ gouvernement ye o ni Yusufu Toloba ka kuma ye a ko baara min bɛ sen na n'o ye ka maramafɛn minɛ min bɛ tali kɛ bamaci jɛkulu la walasa u bɛ se ka don kulu kɔnɔna la n'o ye armée ka kulu ye baara in k'a ma ko DDR n'o ye désarmement démobilisation et insertion o la DDR baara in Dana Ambasagu ɲɛmaa min ye Yusufu Toloba ye a y'a jira a ja dɔ de kɔnɔna la kari tɛmɛnen a bɛnna octobre kalo tile 17 ma ko min bɛ DDR ko baara min filɛ ni a baara bɛ sen na ko ale yɛrɛ ye jateminɛ dɔ kɛ k'a fɔ donso dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka don DDR baara kɔnɔna la a dun ka fɔ la ko olu tɛna jɛn ni o baara in ye ka donsow bɔ u ka lakana baara la k'a sɔrɔ jamana ma basigi cogo dɔ la a ko k'a ta ni maa bɛ fɛ ka don armée la a bɛ diya i yɛrɛ de ye ka taa Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya fo ka se bi la min ye ka don armée la a bɛ diya i yɛrɛ de ye nka ka i diyagoya ka i bɔ i yɛrɛ ka kuntilenna na ka t'i don armée kɔnɔna la Yusufu Toloba ko o tɛ olu fɛla ye wa ko a bɛ min fɔ jamana faamaw ye u ka kuntilenna ani u ka laɲini fɔlɔ yɛrɛ u kan ka kɛ Mali basigili de ye fɔlɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko basigibaliya bɛ yen nɔ faama jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka armée bila yen nɔ walasa basigi bɛ se ka na cogo min na n'o tɛ olu donso minnu bɛ yen nɔ n'i y'a ye ko yɔrɔ dɔw bɛ yen basigi bɛ yen nɔ sigidalamaw bɛ ka bamacimaw tɛ ka dantɛmɛwale ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma a ko olu donsow de donnen don u ni bamacimaw cɛ u k'a lajɛ o basigiw bɛ se ka na cogo min na yanni u ka wuli DDR ko nɔfɛ u bɛ ka maaw ma donso fɛn fɛn bɛ ka i yɛrɛ nɛgɛ ko i bɛ taa don DDR kɔnɔna la Yusufu Toloba ko olu fɛla tɛ o ye sabu jamana yɛrɛ lakanani fanba n'i ye jamana camancɛ yɔrɔ caman lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ olu donsow de bolo olu de bɛ ka lakana sabati wa ko min fana ye sigikafɔ min bɛ yen n'o kuma bɛ ka fɔ sisan bamaci jɛkulu ani jamana ɲɛmaaw cɛ ko conseil islamique min ale bilalen don o ko ɲɛmaaya la Yusufu Toloba y'a jira k'a fɔ ko yɛrɛ nɛgɛ don dɛ sabu ko jɛkulu bɛ yen ko i dara i yɛrɛ la walima diinɛ ɲɛmaa ko i dara i yɛrɛ la k'i b'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye k'i bɛ se ka nin baara kɛ limanaw ko u tɛ ka tiɲɛ fɔ jamana faamaw ye Yusufu Toloba de ka kuma in ye a ko bi bi in na olu bɛ fɛn fɛn nɔfɛ o ye jamana ka basigi fɔlɔ o la baara min bɛ kɛ o kɔfɛ o ka sɔrɔ ka bolo da ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mawuludu seli limanaw n'o ye an kuntigi ye kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangini yɔrɔ min bɛ tali kɛ bangini o kɛra octobre kalo tile 24 ko min ye denkun yɛrɛ ye ni ala ye min bɛ tali kɛ octobre kalo natɔ ye n b'a fɔ o tile 24 o de ye denkuni ye min ye bangini o kɛra tile 18 ni ɲɛnajɛba fila min ye nin ye jamanaw ni alisilamɛw ka wuli ka jɔ ka bɔ a la kosɛbɛ alimami dɔ b'an fɛ yan n'u k'a ma ko imam Muhammad Mahi Haidara Mahi Watara a ka kuma la a ko Mawuludu seli bɛ ka kɛ cogo min na alimamiw ko a tɛ ka bila minɛn kɔnɔ dɛ
musabu ko mali kono la ale jatemina do ke ko jekulu chaman be minu de be bulu faranga ke wonna ka nafulu ni ka faranyanka wonna ko aye jatemina ni reke o ka foko maludu seli sinfe ba so do ba ke don langulu ke ni fen chaman chena ko dine te jeni aye mi Muhammad Mahi Watara aka kumala au niveau horizon kono la bi ako jere minnu be buluda n'a bi ke ala togola ani dinɛ togola o b'a sɔrɔ ko a jere ninnu yɛrɛ dɔw be yen limana i b'a sɔrɔ alisalamu minnu bɛ taa kɛnɛ kan ni seli waati tɛ tɛmɛ i kan i b'a sɔrɔ ala yɛrɛ ka ala bato waati minnu be yen n'o ye seli waatiw ye olu bɛ tɛmɛ i kan k'a sɔrɔ i bɛ jere hukumu kɔnɔna la o ko walima ko nafa jumɛn de bɛ a jere ninnu na o ko walima ko ka nafolo bɔ limanaw ka ndolatangɛrɛw ta walima ka nafolo bɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an k'u fara ɲɔgɔn kan ko ka kira ka bangini kisi nɛɛma b'a ye ale ka seli kɛ limanaw ko ni kira ka bangini ni nisɔndiya don n'a kan ka kɛ nisɔndiya ko ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o kɛ i damana i ka so k'a sɔrɔ i m'a kɛ ni ɲagalabɔ ye walima i m'a kɛ ni fɛn wɛrɛw ye ka maaw ka wari minɛw la k'a fara ɲɔgɔn kan Imam Mahi Watara a ka fɔ la yɔrɔ a ka kumaw la limanaw a mana miiriya min ta n'o ma ja a b'o fɔ bɛɛ b'a ka tata taw la o de la nouvelle horizon kɔnɔna la bi a ka kumaw y'a jira k'a fɔ ko alimami minnu bɛ yen walima jinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen limanaw ni olu de bɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in boloda k'a kɛ nafolo ɲini sira ye jamanaden gansanw ka nafolo minɛ u la 400 ni 200 walima dɔrɔmɛ 20 limanaw ko walima ko ka dugawu ta walima ko ka dugawu kɛ ji la limanaw ko k'o ɲɛsin ko kira ka bangini limanaw diinɛ kuma don a kuma ma nɔgɔn dɛ Mahi Watara ko nin tɛ olu kɔni fɛla ye ko mawuludu ma se ka dɔnbaw kɛ walima ka waribaw minɛ maaw la walima ka yɔrɔbaw tata limanaw ka jamanadenw ka ɲɛnatɔrɔ se u ma kunnafoni filɛ ne ka kuma tɛ dɛ limanaw Mahi Watara ale de ye nin fɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ Suwadi Bamako ale fana kumana Suwadi Bamako y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan taji feerela dɔw bɛ yan ni o ye pɔmpisiw ye a jarila k'a fɔ o taji feerela ninnu i n'a fɔ Total Oryx ani Shell ninnu ko a baarakɛlaw u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka tile 3 baarabila dɔ de boloda min kan ka daminɛ octobre kalo natɔ in tile 27 natɔ in na k'a sababu kɛ ko u bɛ ka baara kɛ lahalaya min kɔnɔna la ko a man ɲi sabu u ka fɔ la sara min bɛ d'u ma sara yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye ko ɲɛmaaw n'o ye an bɔra ka taji feere yɔrɔ minnu fɔ sisan olu bɛ nafolo dɔ ta u ka saraw la i n'a fɔ 2000 ɲɔgɔnna ko u b'o bila u tɔgɔ la INPS walima AMO la ko k'a sɔrɔ u tile kelen limanaw AMO sɔrɔ u ma INPS o fana sɔrɔ o la Suwadi Bamako ka fɔ la ale kɔni wulila ka taa se pɔmpisi ninnu ma n'o ye taji feerela ninnu ye limanaw ka u ɲininka u ko ɲɛfɔliw la ko bɛnkan dɔ de kɛra bɛnkan min ni a kɛra kabini san 2010 waatiw la ko u ka fɔ la o bɛnkan ninnu de tɛ ka bɔ u sira ma bɛnkan ninnu bɛ tali kɛ ko ni u ka saraw kɛra yɔrɔ saraw yɛrɛ total la a jarila k'a fɔ baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'o ye pɔmpisi ye i ka sara ko a bɛ se 13 ɲɔgɔnna ma ko n'a cayara yɛrɛ o ye 15 ye i b'a sɔrɔ k'u bɛ 2000 de ta ka bɔ o la ko k'u bila u tɔgɔ la ko INPS walima AMO baarakɛla ninnu ka ɲɛfɔli la ko o 2000 min ta ka bɔ u ka sara la olu kɔni ma AMO nafa sɔrɔ u ma INPS fana nafa sɔrɔ o yalima ko 2000 takun ka bɔ u ka sara la sara min yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye o ye gɛlɛya dɔ ye ko fana layidu min bɛnkan in kɔnɔna la a jarila k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye denbayatigiw ye den bɛ min bolo n'o si bɛ taa san 5 walima ka taa san 18 na i b'a sɔrɔ ko kɛrɛfɛ sara dɔw bɛ di o ma n'o ye prime ye ani furakɛli saraw fo ka taa se min bɛ tali kɛ i bɛ bɔ i ka so ka taa baarakɛyɔrɔ la o kɛrɛfɛ saraw fana bɛ di i ma ko nin bɛɛ lajɛlen ye bɛnkanw ye ko nka limanaw bɛnkan ninnu caman bɛ yen a ma bɔ a sira ma dɛ a fɔra cogo min na ko a ma bɔ a sira ma o de la baarakɛla ninnu n'o ye taji feerela ninnu ye Shell ni Oryx ni Total ninnu u caman bɛ yen u sɛbɛkɔrɔ dinnen don bi kosɛbɛ ko u sera hali
ni station sel fana o barakela do fana ye segra o kuma kelen de ka olu ko nya jira ka fo olu ka sara ko wa shegi ani kemefla ko oye yere ni shell sabunia a tajifero min laje iba so abi na wɛrɛw de bolo minnu b'a a san i b'a sɔrɔ olu bɛ k'a kɛ taji feere yɔrɔ ye maaw hakili la ko nanzaraw ta don k'a sɔrɔ dun a tigiw yɛrɛ de bɛ mali kɔnɔna la yan nɔ o ko u bɛ baara kɛ tile hakɛ min na i n'a fɔ ɛri 8 tile kɔnɔna la ka taa nɛgɛ kanɲɛ 6 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 23 ma ko i b'a sɔrɔ dɔ bɛ fara o baaraw kan i bɛ sɛgɛn min kɛ jamana o sara walima i t'o nafa yɛrɛ sɔrɔ baara la lasa ko dɔw ka ɲɛfɔli la i b'a sɔrɔ station shell dɔw yɛrɛ bɛ yan a bɛ se 4 ma minnu bɛ yen n'olu bɛ nanzaraw de bolo o bɛ se 4 ɲɔgɔnna ma Kati Sanafara Kati Ponge Kambila ani Kucala min da la kɔsani na u ka fɔ la ko nin shell 4 de bɛ yen min bɛ nanzaraw bolo nka a tɔ bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ o bɛ maa wɛrɛw bolo o bɛ maa wɛrɛ minnu bolo dɛ limanaw olu de ka baarakɛlaw ta y'a la kɔlɔlɔ ye sabu u ka saraw bɛ d'u ma u tɛgɛ la wa fana u bɛ baara kɛ cogo min na baara tɛ kɛ lahala kɔnɔ min ni baarakɛla yɛrɛ ka hakɛ o lafasali o de la u ko bi olu kɔni bɛ min fɔ baarakɛlaw ye n b'a fɔ baaratigiw ye sa kɛ o de ye k'a fɔ min ye u ka hakɛw ye u ka a bila sen kan n'o tɛ baara bila ye n'o ye grève ye jamanaw tile 3 ko u t'a bɔ a ma dɛ wa ko bɛn kɛra min kan san 2010 waatiw la bɛnkan ninnu a ka bɔ a sira ma yanni an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ jamana politiko nasira la a jarala k'a fɔ ko min ye politiki tɔn min bɛ n'o ye URD ye u ka sigi ka fɔ ba n'o ye assise ye assise nationale ye ko o bolodalen don sibiri natɔ in na ko na assise limanaw a bɛ sɔn ka kɛ a kuma bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ ni politiki tɔnba in kɔnɔna la o la sa ni jateminɛ kɛ bureau national exécutif min filɛ nin URD tɔgɔ la ni u kɛlen don k'a boloda octobre kalo tile 23 san 2021 ni a ɲɛmaya bɛ professeur Saliku Sanogo ale bolo bi a jarala k'a fɔ ko professeur Saliku Sanogo a ka tɔndenw limanaw a jarala k'a fɔ an bɛ don min ko bi ko ni politiki tɔn farafarali cayalen bɛ a kɔnɔna la kosɛbɛ sabu fan dɔw bɛ yen olu fɛla de ye ko URD ka tugu maa dɔw nɔfɛ minnu ye tɔnden kuraw ye i n'a fɔ Bubu Sise ni Mamadu Igor Jara ninnu ko fan dɔw fana bɛ yen olu bɛ URD kɔnɔna la minnu bɛ maître Demba Traoré ale nɔfɛ ani docteur Mamadou Diallo olu senkɔrɔma dondonnen don URD kɔnɔna tɔnden maa dɔw fɛ ko kɔni kɛmɛ sama-samani yɔrɔ waati dɔ la URD tɔnden dɔw tun y'a jagoya ko fo ka sigi ka fɔ in bolo la n'o ye conférence nationale ye professeur Saliku Sanogo ale tun ye lettre ci bɛɛ ma ko bɛɛ ka ji kɛ école la ko parti yɛrɛ de b'a a boloda walasa min ye assise u ka conférence nationale ye u ka se ka kɛ o de bolodalen min filɛ nin ye jamana a jala k'a fɔ URD ka ɲɛɲɛba in parti yɛrɛ a sama senba minnu bɛ yen olu yɛrɛ de bɛ sɔn ka fɔ ɲɔgɔn boloda a ko hukumu kɔnɔna la sabu maa dɔw bɛ yen minnu bɛ Bubu Sise ni Igor Jara nɔfɛ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ maître Demba Traoré ani docteur Mamadou Diallo olu nɔfɛ yɔrɔ a kɛra fanfila ko ye o de la a bolodalen don bi ko min ye URD ye olu ma farati jateminɛkɛla minnu sɔmin don politiko nasira la olu caman jira k'a fɔ ko ni u ma bɛn ko la Sinɛla Sise ka tiɲɛ ni o ye URD ye jamana a bɛ sɔn ka kɛ parti bi min u ye jɔyɔrɔ min fa kalata tɛmɛnenw na n'o ye jɔyɔrɔ filanan ye URD a bɛ sɔn ka farafara wa farafarali don limanaw nafa ti o la dɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ soir de Bamako ale de kɔnɔna la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don ni indépendant ale ye fase de sɛbɛn kɔnɔna la indépendant kumana limanaw indépendant jira k'a fɔ ko diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don lakanako ma n'o ye conseil de sécurité ye ko ale kan ka labɔ ɲɔgɔn ye de la Mali kɔnɔna la yan nɔ dɔgɔkun laban yɛrɛ la a jarala k'a fɔ u ka nani kuma wɛrɛ t'u da
oye ka transition tamanje fanga mimbi mali konala bino de ka mali mara o ajala ka foko tamanje fanga ni hakedo de delay do ama wati do de delay do ama wati ni sawutise ka ke okuna oye kalutan ani shegi ni o mi chidimba no ye conseil de sécurité ka chidimi ko ma kono ni do dokun labaina o ajala ka fo anya foti class famba koni obina boli jamana kuti kalata mun bolo daledo février kalo na toina ani wasaden kalata jamana nyima ko sika wati krengrani fo conseil de sécurité ka chidimi wala sa u seka sigini o jabi we chumna limana nini son barawi conseil de sécurité kangana mi laini kumba malin jamana fama yere ina fo ministre mimbe na libanga jamana were barakuna Abdoulaye Diop aleka tama senfe maroko jamana kono octobre kalo tle tamikele temenina ale ajra ka fo ko jamana tseka kalata foi bulula ni bulula le do février kalo na toina akira jamana kunti kalata yo akira wasadunga kalata yo kwa tseka keka jamana to ni lakana balen ale konala odila sa nini ali premier ministre yere shogel kukala maiga ajala ka fo ale abna fo ale kuma kele ni fo CEDEAO ka nyama mi mbora no kosaina no ye gana jamana kuntigi nana akufo ado abna fo shogel fana kuma kele ni fo nana akufo ado ka jira ka fo ko kalataw jamana atsika ke chuga shidila ka jamana to ni bolinka odila ni jatemneke ni la kanabala ode kuma bika fo ani jamana fama buku sinzi kumera no de ko bara mini ni ulu damne na sisa no yuruku kelali ani dunko juguya o kelali anga jamana konnala yero CEDEAO alimi mali jamana konbika nyo sama ni chamanje fanga kuni adan sigila onga limana conseil de sécurité kan nani fana o ka siga ke kore absega kore buluda no yeka benkan ani compliment ko bla CEDEAO ni ami mali jamana fama uluni nyonte wala sa halna sorla dobe bi fara chamanje fananka wati kumuruni ni no na faraka o ka soro chamanje fanga mau dalaka mu misega conseil de sécurité mauda ula mu miseku lason konga limana kuma mana bo chamanje fanga mauda mi masega conseil de sécurité son limana abisona ke sama yi don natawla indépendant ka kumala ayana abo ali indépendant kilin kumala ali kuma kilina ajalla ka fo RPM ka nyama bani o docteur Bokari Tiritai ali fana felai bi ku chamanje fanga be bara do damne no kalata sebon ulu jatemne ni mamin be no to bala ulu to kale fonna ko révision des listes électorales kuma bara mbika ke ka soro seni ni o commission électorale nationale indépendante ale be kalata ulla be na jamana kono kuma ko seni sin foi te barina docteur Bokari Tirita ko ni shara soso eredi wako fana RPM kon bi bulika jo bela ko tunu sigi bulu da usinga de ko chamanje fama yi laydu minta ko fote phrase kalutani sheginga ko na bunya una obunya wa fana mi politique to min be nulu farla nyonka ko ka chamanje fama deme ne al ulu rebu konnala ulu fana ka bulika jo benendo odema aya jira ka fo fana ko ka kalata baraw laben no révision des listes électorales ka so seni sentala Bokar Tirita ko o te fin bentaye olu kon bolo e manam min kera bonyo do de sinfe RPM nyama ba docteur Bokar Tirita tara bonyo min ke je kulu be ko ma ko modèle Mali ufana fela clean ni modèle Mali nyama yi docteur Ibrahima Samoui ali fana fela yi ako ulu fana ka hakila clean ni RPM ka hakila bele gele de clean wa ko ulu bina 7 rebo soni ka oda jamana nyama ko zoli bara min mika doni bara mina ka seka nyama la soni ula limana eni fana de info ka kunche teliala wati sira ka kunche teliara ka jira ka foko mi do ko nyami
Challenger ale de dado la ko malibe minnu bɛ jamana kɔ kan a jarala k'a fɔ olu ka dugukolo caman de ɲagaminen don safokaw fɛ u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli caman kɛ jamana ko ni faamaw ma wuli k'u jɔ sabu dugukolo in dira olu ma Amadu Tumani Ture de fɛ ala ma hinɛ na ko nka agence immobilière Ibrahima Kulubali olu kɔni bɛ ka samasamani kɛ a ko yɛrɛ bɛ kiri ɲɛma bi waati sera jamana an tɛna se k'an da dɔn nin bɛɛ lajɛlen la Challenger de y'a fɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna